Aw bismillah don fini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modèlew ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissu kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Joliba TV News filɛbaw, Joliba FM lamɛnbaw, an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan. I n'a fɔ aw b'a kalama cogo min sa k'a fɔ diɲɛ don o don ni nin waati in dala gosira ka ban an ka ɲɛmaw y'a kanu an ka kɛnɛ kɔnɔna la ka se ka an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw olu ye gafe minnu cari nanzarakan na sa an bɛ se kɛnɛ kɔnɔna la ka olu bamayɛlɛma o ye bamanankan na an b'a fɔ tuguni bi ye tɛnɛ ala k'an ka batokɛlew bɛɛ lajɛlen minɛ sa ka dɔgɔkun hɛrɛ k'o di ani silamɛden bɛɛ lajɛlen ma o hukumu kɔnɔna la jɛka baara o de ɲɔgɔn bɛ an fɛ yan nɔ sa min ye tele fan fɛ maa caman ka wulikajɔ bɛ yen nɔ i n'a fɔ Augustin Esubihi, Lamini Kulibali, Musa Aidara ka taa se Yusuf Sangare ma min ye arajo fan fɛ bi sa baaraw bɛ kalifalen min ye Musa Sanogo la kuma baara ɲɛfɛ kalanden Amadu Tolo ne yɛrɛ bɛ yan ka se ka min ye gafe minnu n'an y'o sɔrɔ an bolo kɔnɔ sa ka o di aw ma ladiriliya hukumu kɔnɔ o hukumu kelen in na sa min ye bi baaraw ye sa gafe minnu ni an y'olu sɔrɔ an tɛgɛ la an t'a bila dagirinda la ko ye min ye les échos welewele a b'an bolo yan nɔ an bɛ tila ka an da don a kɔnɔ kuma la Soir de Bamako ale bɔra bi an da bɛ don a kuma la ka taa se Nouvelle Horizon a bɛ yan nɔ fo ka n'a kuncɛ ni Républicain ni journal damadamaw an ye olu de sɔrɔ an tɛgɛ la sa sanga damadama kɔnɔ an b'an da don la sa ka se ka u walanwalan yaasa faamuyali a ka sɔrɔ baara la an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye tuguni sa n ko aw bisimila min ye kunnafoni gafew olu kɛnɛ kan an tɛna bila dagirinda la ko ye an b'a daminɛ ni min ye gafe fɔlɔ min sa o tɛ dɔwɛrɛ les échos welewele ale ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya damadama la an ye minnu sugandi aw ye sa o hukumu kɔnɔ min ye les échos welewele u da bɛ waleya fɔlɔfɔlɔ min na sa bi ni an y'o sugandi o tɛ dɔwɛrɛ ko ye ko min ye banbagaci waleya ko o ɲɔɲɛli min ye Mali jamana kɔnɔna la o waleya hukumu de kɔnɔna la sa ko min ye ambassade min n'o ye lasigidenso min n'o bɛ Ukraine ko fɔ min ye Sénégal mara kɔnɔna la min n'a fɔ ko Sénégal ɲɛmaaw ko u ye gɔrituru min ye lasigidenso in kan ni o ye Ukraine lasigidenso min ni o bɛ Sénégal kɔnɔna la u y'a yira gafe les échos welewele u ka bi bɔli la sa ko ministre min n'o bɛ Sénégal jamana ale ni jamana wɛrɛw cɛɲa ko ɲɛnabɔli kunna sa ko ale de ye welekan bila ka kangarida belebele kɛ ka welekan bila min ye Ukraine lasigidenso min ni o bɛ Sénégal yɛrɛ jamana kɔnɔna la o ɲɛmaaba ma ko ye u y'a yira sa k'a fɔ i n'a fɔ les échos welewele b'a fɔ la cogoya min sa ko ka kɛɲɛ ni min ye laseli dɔ ye laseli min n'a kɛra ja siraw kan ko ka ɲɛsin min ye Ukraine ka lasigidenso min n'o bɛ Sénégal mara kɔnɔna la sa ko Sénégal ministre min ni ale bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛɲa ko ɲɛnabɔli kunna ko ale ye ambassadeur n'o ye lasigiden ye sa ko a ye o wele Sénégal yɛrɛ kɔnɔna la yen nɔ sa ko ka kangarida belebeleba ka o k'a ye ka ɲɛsin wulikajɔ dɔ ma gafe y'a yira les échos welewele u ka bi bɔli la kɛ u y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye nin wulikajɔ in ye sa ko a sɔrɔla dɔgɔkun in kɔnɔ dɔgɔkun laban tɛmɛnen in kɔnɔna la sa ko ja sira dɔ de nana ni waleya in bɛɛ lajɛlen wulilen ko ye ɲugu bɛ ɲaga ɲaga wuli ko min ye nin waleya in ye sa k'o tɛ dɔwɛrɛ ye ko ye ko min ye ja siraw fɛ ko a yirala k'a fɔ ko ambassadeur min n'o bɛ Ukraine jamana ko fɔ Russie la dugu dɔ don Ukraine fanfɛla la sa ko o jamana lasigiden min n'o bɛ Sénégal mara kɔnɔna la o tɛ maa wɛrɛ ko ye ko Andriy Yusov ko ale min ye porte parole ye u ka service de renseignement fana kɔnɔna la ko ale de ye wulikajɔ dɔ sabati wulikajɔ min n'o ma bɛn bi o ma bɛn sini ko k'a sababuya kɛ min ye Sénégal ɲɛmaaw ye sa ko olu y'a yira k'a fɔ ko a ye ja min bɔ ka ɲɛfɔli minnu kɛ min ye Ukraine kɛlɛ min ni o bɛ Ukraine jamana ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ fo ka na se min ye Mali jamana da donna o wulikajɔ minnu na a fɛ sa ko bɛn tɛ k'a
k'a kan bi sɔgɔma k'a ma bi sɔgɔma k'a ma sini wa Senegal jamana yɛrɛ kɔnɔ koyi ko a y'a yira sa gafe y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ de okumu kɔnɔna la ko min ye juillet kalo o tile 25 ka na se juillet kalo tile 26 bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama k'a fɔ ko gɛlɛya waleya belebeleba o taara ka Mali finitigiw sɛgɛrɛ yɔrɔ la yɔrɔ min n'a bɛ wele ko Teza Waten o okumu de kɔnɔna la sa ko min ye lasigiden min ni o bɛ Ukraine ko fɔ Senegal mara kɔnɔna la sa ko ale ye bɔli kɛ a ye bɔli min kɛ jasiraw fɛ sa ko a ye da donna o waleyaw de la ka ɲɛfɔli dɔw kɛ olu la ɲɛfɔli minnu ko ni ani sababa tɛ o baara min ni o tɛmɛna a fɛ sa ko min ye Senegal ɲɛmaaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Senegal minisiri min ni o bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛɲa ko ɲɛnabɔli kunna k'a ko Senegal jamana tɛ n'i sigi cogo si la k'a ye k'a fɔ ko min ye nansarala jamana dɔ ko o bɛ k'a lajɛ ka farafinna jamanaw ka olu buruja ko jango AES tilen okumu kɔnɔ i n'a fɔ gafe bɛ k'a yira cogoya minnu na u y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni nin wulikajɔ in de ye sa ko min ye sibiri don yɛrɛ ye koyi sibiri uti kalo o tile 3 san 2024 ko minisiri min ni ale bɛ Senegal jamana ani jamana wɛrɛ cɛɲa ko ɲɛnabɔli kunna ko a ye min ye Ukraine lasigiden ye ko a y'a wele min ye a ka minisiriso yɛrɛ kɔnɔ koyi ka kangarida belebeleba k'a ye k'a yira k'a fɔ ko min ye banbagaci waleya minnu ni olu bɛ ka kɛlɛ AES okumu kɔnɔna la Mali jamana ale ni jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ o waleya min ko ni o bɛ yen nɔ sa k'ale t'a faamu cogo si la sɔn tɛ kɛ n'a ye cogo si la k'a fɔ ko min ye nansara jamana o nansara jamana n'i kɔni tangun bɛ Senegal mara kɔnɔna la k'a fɔ ko i k'a fɔ k'i bɛ dankari o waleyaw la kumakan na walima kɛwale la o hakilina kelen in kɔnɔna la sa ko a y'a yira k'a fɔ ko min ye déstabilisation ye ka ɲɛsin Mali jamana ma ko jamanaden Mali ye Mali jamana ko ani Senegal jamana ko fila ni teriya bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ko pays frère ko o okumu kelen in kɔnɔ ko Senegal ɲɛmaaw tɛ se k'u sigi cogo si la ka jɛn ni nin ɲɔgɔn waleya ye k'a fɔ ko o ka kɛ olu ka dugukolo kan k'a sɔrɔ u m'u da don waleya la k'a y'a yira sa k'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na dɛ ko min ye juma tɛmɛlen uti kalo tile 2 ko yanni o waleyaw yɛrɛ cɛ ko collectif belebeleba dɔ bɛ yen n'o ye jɛkulu belebeleba dɔ ye sa Senegal mara kɔnɔ n'o bɛ société civile ale ko fɔ ko o fɔlɔ de k'u bɔra ka u ka dusuma kasi jira ka ɲɛsin min ye Ukraine lasigiden a ye nin wulikajɔ min ta Senegal dugukolo kan ka ɲɛsin Mali ma ko wulikajɔ do wulikajɔ min ni u ye welekan de bila ka ɲɛsin Senegal autoritéw ma Senegal ɲɛmaaw k'u kana jɛn n'a ye cogo si la ka fɔ nansara jamana dɔ o ka nin ɲɔgɔn wulikajɔ ta ka jamana wɛrɛ sɛgɛrɛ farafinna bolo kan ko janko Mali jamana ko n'i y'a jateminɛ an bɛ don min na i ko bi ko AES okumu kɔnɔna la hali ni k'a sɔrɔ Senegal ale don tɛmɛnlenw na a ye para belebeleba yira nin waleya kɔnɔna la ko min ye Senegalikaw ye k'u y'a yira k'a fɔ ko olu fan dɔ ye Mali ye sira bɛɛ lajɛlen fɛ olu fan dɔ ye Burukina ye sira bɛɛ lajɛlen fɛ ko o okumu de kɔnɔna la sa u tɛna jɛn n'a ye cogo si la min ye waleya ye o ka ta nansara jamana fɛ jango nansara jamana min ni olu kɛn bɛ k'o kalifa u ka dugukolo kan ko o ka walikajɔ ta ka ɲɛsin nin jamana ninnu ma k'a ti bɛn bi a ti bɛn sini o okumu de la min ye gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na Senegal ɲɛmaaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin ye u ka kangarida laban ye kangarida laban min n'u bɛn'o ta k'o ɲɛsin min ye Ukraine lasigiden min ni o bɛ u ka jamana kɔnɔna la yen nɔ ko a k'a ka kumaw fɔtaw dɔn k'a ka kuma kɛtaw dɔn janko Mali jamana ma fasiri an y'a bɔ Les Echos welewele kɔnɔna la Mori Keyita a ka fasiri don aw bonya b'a la. An bi to ale Les Echos welewele kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la koyi a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye sena dolatan kɛnɛw minnu ni olu bɛ Mali kɔnɔna la n'a bɛ wele ko infrastructure sportif ko tare ko bɛ se k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye dolatan kɛnɛ fila ye ko CAF n'o ye Confédération africaine de football ye ko olu ye yamaruya di k'a yira k'a fɔ ko dolatan kɛnɛ belebeleba fila wɛrɛ ko o ka fara min ye dolatan kɛnɛw kan dolatan kɛnɛ minnu n'u bɛ se ka dolatan belebelebaw ka olu sugandi Mali kɔnɔna la n'a bɛ wele ko stade homologué par la CAF o baara minnu kɔni o sabatira Mali kɔnɔna la sa u y'a yira k'a fɔ ko o dolatan kɛnɛ belebeleba fila tɛ dolatan kɛnɛ wɛrɛw ye koyi ko stade min n'o bɛ Bamako faaba kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tomikɔrɔbugu mara kɔnɔ n'a bɛ wele ko stade Mamadu Konate k'an bɛ don min na i ko bi ko CAF maaw jɛra n'a ye u ka ɲininiw kɔnɔna la u ka fɛsɛfɛsɛliw kɔnɔ k'a ye k'a fɔ ko a bɛ sariya bɛɛ lajɛlen dafa ka kɛ dolatan kɛnɛ ye dolatan kɛnɛ min don nataw kɔnɔ n'a bɛ se ka an ka sɛ kasi don dɔw n'o ye Aigle du Mali u ka dolantanw ka se ka
a bɛɛ lajɛlen ka kɛ a kɔnɔna la. O tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen ko Sikaso mara fana kɔnɔ ndolantan kɛnɛ belebeleba min ni o bɛ yen nɔ n'o ye stade Babemba Traoré ko yamaruya dira k'a fɔ ko o fana ka homologué min ye kafu mɔgɔw u ka ɲinili okumu kɔnɔna la k'u y'a ye k'a fɔ ko min ye Sikaso ndolantan terrain in fana ye ko ale fana ye ndolantan kɛnɛ ye. An bɛ don min na i ko bi ko n'a bɛ se ka kɛ sababu ye sa Mali sɛkasi don dɔw u ka ndolantanw bɛɛ lajɛlen ka k'a kɔnɔ. Gafe y'a yira sa k'a fɔ ko b'a yira k'a fɔ ko min ye stade belebeleba 2 ye sa ko olu farala Mali ka stade belebelebaw kan minnu don nataw kɔnɔ n'u bɛ se ka kɛnɛ belebelebaw ka olu sugandi. Ka kɛɲɛ ni min ye les Echos welewele u ka fɔli la u y'a yira k'a fɔ ko nin waleya in sabatira ka ɲɛsin min ye wulikajɔ ma wulikajɔ min ko ni a kibaruya yɛrɛ dira minisiri fɛ minisiri min ni ale bɛ farikolo ɲɛnajɛ ni sifinnakaw bɛɛ lajɛlen kofɔ ani instruction civique ko o baara minnu ni o sabatira sa ko a kibaruya dira diɲɛmaa ma ka ɲɛsin min ye wulikajɔ dɔ senfɛ ko o wulikajɔ min ni o kɛra ko a kɛra sababu ye ka kɛ tare ko k'a sababu kɛ min ye Mali ɲɛmaaw ye k'a bɛ waatinin bɔ terrain ninnu ko u y'u a don u wakiliw la ka sira bɛɛ lajɛlen sigi n'a ye yaasa a terrainw bɛ se ka kɛ terrain belebelebaw ye u bɛ se ka kɛ terrain réglementaire ye cogo min ko n'i y'a jateminɛ i n'a fɔ les Echos welewele b'a fɔla cogoya minnu na ko min ye jamanakuntigi yɛrɛ ye colonel Assimi Goïta ko don tɛmɛnenw na k'a tun y'a jira k'a fɔ ko nin infrastructure ninnu n'o ye nin kɛnɛ ninnu ye ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka ɲini yaasa u ka bila hakɛ kɔnɔ hakɛ min ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a kofɔ ko o sira dɔ ye nin ye ko maa bɛ se k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi n'i da camancɛ ye sa k'a fɔ ko dɔ farala Mali ka ndolantan kɛnɛw kan kɛnɛ minnu ni u lakodɔn bɛ diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na ko k'a sababuya kɛ min ye nin stade belebeleba in ye n'o ye stade Babemba Traoré Sikaso mara kɔnɔ ani stade Mamadou Konaté Bamako faba kɔnɔ yan nɔ sa ko u bɛna kɛ ndolantan kɛnɛw ye don nataw kɔnɔ minnu bɛ se ka sɛkasi don dɔw Aigle du Mali ka taa se ndolantan belebelebaw caman ma minnu ni u yamaruya bɛ kɛnɛ minnu yamaruya bɛ ka se ka o ndolantan ninnu ka olu sigi sen kan. Fasiri Sar ka fasiri don an y'a bɔ les Echos welewele kɔnɔ aw bonya b'a la. An bɛ bɔ les Echos kɔnɔ k'an ɲɛsin Soir de Bamako ma kɛ Soir de Bamako a fana kumana a da bɛ waleya damadama la an ye minnu sugandi a ka dakuru ɲɛfɔlɔ o dɔ bɛ yen nɔ sa a y'a jira k'a fɔ ko min ye minisiri kɔrɔ min ni a bɛ wele an fɛ ko Aminata Dramane Traoré ko an bɛ don min na i ko bi sa ko ale sugandira jamana ɲɛmaaw fɛ sa ka bila délégation spéciale dɔ ɲɛkɔrɔ min ni o bɛ sigida 2nan na n'o bɛ wele ko commune 2. Gafe y'a jira Soir de Bamako ko ministre d'État, ministre de l'administration territoriale et la décentralisation, porte-parole du gouvernement n'o ye colonel Abdoulaye Maïga ko ale de bɔra ka nin sugandili in kɛ ko a ye sugandili min kɛ sa ko délégation spéciale don ka ɲɛsin min ye mairie ma mairie min ni o bɛ commune 2 sigida ale kofɔ fo ka na se commune 4 sigida ka o fana kofɔ Bamako faba kɔnɔ ko nin baara in bɛɛ lajɛlen ko a sɛbɛntiyara juma tɛmɛlen i n'a fɔ Soir de Bamako b'a fɔla cogoya min na sa uti kalo ale tile 2 san 2024. Soir de Bamako maaw ka ɲɛfɔli la sa u y'a jira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye mairie min ni o sigin bɛ sigida 2nan na n'o ye commune 2 ko délégation spéciale min ni o sigira a ɲɛfɛ sa ko maa de bɛ bilala ɲɛfɛ maa min ni seko ni dɔnko n'a bɛ wele ko culture ani artisanat ko maa caman bɛ a dɔn ni o de ye n'o ye Aminata Dramane Traoré k'a yɛrɛ kɛra ministre kɔrɔ ye Mali kɔnɔna la ka tɛmɛ o hakilina kɔnɔ gafe y'a jira sa k'a fɔ ko délégation spéciale in ko maaba caman b'a la a bɛ gafe kɔnɔ an da tɛna se o maaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ma wagati cogoya kuma bari gafe ko n'i y'a jateminɛ ni délégation spéciale in okumu kɔnɔna la sa ko baara de kalifan bɛ u la baara minnu don tɛmɛlenw kɔnɔna la sa ko ni a k'u gɛlɛyara kosɛbɛ o hakilina de la gafe ka ɲɛfɔli la sa u y'a jira k'a fɔ ko a bɛna fɔ ko baara in ko a dira maa min ni a b'a dɔn k'a dɔn nakari k'a sababuya kɛ ko a kɛra ministre ye ka tɛmɛ baaraw tagabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko wa ko ministre d'État ministre min ni a bɛ administration territoriale et la décentralisation kunna Mali la n'o ye colonel Abdoulaye Maïga ye sa ko a ye nin ŋaniya min sigi sen kan sa ko a y'a jira k'a fɔ ko ŋaniya de don ŋaniya min ni fɛsɛfɛsɛra u fɛ n'a bɛ wele ko réfléchi o tagabolo kelen in kɔnɔ ko baara ninnu minnu ni olu bɛna kalifa délégation spéciale in na u dan b'a la Mali gouvernement ko ten ko u dan b'a la k'a fɔ ko a baaraw bɛna se a dan na k'a sababuya kɛ wulikajɔ minnu ni olu bɛ a ko kɔnɔna la
ko min ye manda minnu ni olu bɛ yen nɔ fo ka na se waleya wɛrɛ minnu ni olu kan ka ta sariya tagabolo kɔnɔna la ko don nataw kɔnɔna la ko o sariyaw bɛɛ lajɛlen olu bɛna fɛsɛfɛsɛ gafe ka ɲɛfɔli la yaasa délégation spéciale min ni a kalifan bɛ Aminata Dramane Traoré la an bɛ don min na i ko bisa sigida 2nan na ko o baaraw bɛɛ lajɛlen ko olu bɛ se ka sabati cogoya minnu na ko n'i y'a jateminɛ ko min ye bonne gouvernance tagabolo kɔnɔna ye sa ko nin waleya ninnu ko olu bɛ ka sigi sen kan min ye sigida 2nan ani sigida 4nan ale hukumu kɔnɔ ko yaasa baaraw kana kɛ baara gulonnenw ye bɛɛ b'a dɔn ko ŋaniya kɔnɔ ko min ye don tɛmɛnlenw ye sa ni mairie maaw ninnu ko u gulonnen don o baara min ni u gulonnen don a kana kɛ sababu ye sa baaraw bɛ se ka jɔ cogo min na k'o de la ko camancɛ fanga ɲɛmaaw k'u ye délégation spéciale ninnu k'a ɲini ka olu sigi sen kan gafe ka ɲɛfɔli la u y'a yira kɔni k'a fɔ ko min ye sigida 2nan ye an bɛ don min na i ko bi sa ko o mairie de district ka baara tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko o kalifara min ye ministre kɔrɔ in na sa Aminata Dramane Traoré fasiri an y'a bɔ min ye soir de Bamako kɔnɔna la aw bonya b'a la. An bɛ to ale soir de Bamako kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la koyi a y'a yira k'a fɔ ko min ye Gawo mara kɔnɔna ye sa ko gɛlɛya belebeleba ko o taara ka yen yɔrɔ sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanji ko tagabolo kɔnɔna koyi n'a bɛ wele ko inondation ko min ye Gawo sigida caman ye n'u ka quartier caman ye sa ko baara gɛlɛyara o yɔrɔw la kosɛbɛ kosɛbɛ gafe yɛrɛ ka ɲɛfɔli la sa u kɛn bɛ ka a jaw bɔ ka bin u y'a yira sa k'a fɔ ko kɛnɛw caman bɛ yen nɔ sa k'a bɛna fɔ ko a yɛlɛmara ka kɛ min ye piscine olympique ye koyi piscine olympique o ti dɔwɛrɛ ye min ye kɛnɛ min ni ɲɔgɔn dan bɛ k'a kɔnɔna la jiko ale tagasira kan u y'a yira k'a fɔ ko min ye stade Kase Keita min ni o bɛ Gawo mara kɔnɔna la ko o yɛlɛmara i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na sa nin wagati kɔnɔ ko ka kɛ piscine olympique ye ko min ye karew fana ye kare caman bɛ yen nɔ ko ji ko o kɛn bɛ ka dansago min ye Gawo mara o kɔnɔna la yen nɔ ko min ye protection civile maa minnu ni olu bɛ Gawo mara kɔnɔ i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na soir de Bamako ka bi bɔli don ko protection civile maa minnu ni olu bɛ yen nɔ ko u ni wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen min ɲɔgɔn na yaasa denbaya minnu ni olu bɛ ji kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bisa o denbayaw caman bɛ se ka kundo yɔrɔ sɔrɔ cogoya minnu na o y'a yira k'a fɔ ko nin waleya in sabatira min ye Gawo mara kɔnɔna la cogo di ko dɔwɛrɛ tɛ ko sanji laban minnu ko ni olu nana don tɛmɛnlenw kɔnɔ ko da donna min ye bilata la Segu mara kɔnɔna la fo ka na se min ye denbaya dɔw ma ko o waleya kelen o de kɛra min ye Gawo mara kɔnɔna la ko a kɛra sababu ye sa ji ale ka tiɲɛli caman kɛ min ye Gawo mara yɛrɛ kɔnɔna la ko o waleya min ni o nana ko o de kɛmɛ sababu ye sa ji tagafan ko o dɔn tɛ fɔlɔ min ye Gawo kɔnɔna la ji kɔni o kɛmɛ ka maaw déborder yen nɔ ka kɛ sababu ye sa ka caya kosɛbɛ kosɛbɛ ko kabini sibiri uti kalo tile 3 tɛmɛlen ko min ye Gawo population ye sa ko u ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen min ɲɔgɔn na yaasa dɔ bɛ se ka bɔ ji ninnu na cogoya min na maaw bɛ se k'u ka taga ni ka segin kɛ cogoya minnu na ko bari min kɔni bɛ yen nɔ an bɛ don min na i ko bi ni maa bɛ se ka gɔri turu o kan ka kɛɲɛ ni soir de Bamako maaw ka fɔli ye sa u y'a yira k'a fɔ ko Gawo kɔni ko tagama ko o gɛlɛya bɛ yen nɔ fo k'a fɔ k'a gɛlɛya bɛ k'a sababuya kɛ jiko tagabolo ye an b'a fɔ samiya in na sa ko min ye jiko ye baara don baara min ni a ka gɛlɛn kosɛbɛ i n'a fɔ gafe yɛrɛ u kɛn bɛ k'a fɔ cogoya min na fasiri an y'a bɔ soir de Bamako kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ bɔ soir de Bamako kɔnɔ k'an ɲɛsin Nouvelle Horizon ma kɛ Nouvelle Horizon a fana ye bɔli kɛ bi koyi a da bɛ waleya 2 la a y'a yira sa a ka dakuruɲa fɔlɔ la sa ko baara belebeleba dɔ bɛ yen nɔ sa min n'a bɛ wele ko afflux massif des déplacés ko n'i y'a jateminɛ sa ko min ye san mara kɔnɔna ye ko ka kɛɲɛ ni min ye lakanabaliya o hukumu ye ko a bɛ na fɔ maa caman bɛ yen nɔ sa ko olu bɔra u sigiyɔrɔw la k'a sababuya kɛ min ye lakanabaliya min ye ni o bɛ ka fɔ an bɛ don min na i ko bi ko o waleya minnu ni o sabatira yen nɔ sa ko maa caman bɛ yen nɔ maa minnu ni olu y'a latigɛ sa n'a bɛ wele ko personne de bonne volonté ka don maaw jigi kɔrɔ ka u bisimila o baara ninnu hukumu kɔnɔ i n'a fɔ Nouvelle Horizon da b'a la cogoya min na u y'a yira k'a fɔ ko min ye san mara maaw ye sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɛmaaw ko autorité minnu ni olu bɛ san mara kɔnɔna la sa ko olu bɛ wulikajɔ kɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ baaraw tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko n'i y'a jateminɛ ko denbaya 650 ko o denbayaw olu de bɔn bɛ u sigiyɔrɔw la san mara kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi ko ka taa yɔrɔ wɛrɛw la ko n'i y'a jateminɛ
kosɛbɛ ko a baaraw bɛɛ lajɛlen tagabolo kɔnɔna la ko gɛlɛyaw do gɛlɛya minnu jamana ɲɛmaaw ko n'u y'a yira sa laseli dɔ kɔnɔna la k'a fɔ k'u bɔn bɛ a kalama kosɛbɛ o hakilina kelen in la ko wulikajɔ caman bɛ yen nɔ i n'a fɔ gafe bɛ k'a fɔ cogoya min na sa ko min ye baɲumankɛ tɔnw caman ye ko olu fara bɛ ɲɔgɔn kan n'o bɛ wele ko ONGw ani projɛtw programme dɔw hukumu kɔnɔna la ko k'a ɲini sa ka don maaw jigi kɔrɔ maa minnu ni olu kɛn bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ sigiyɔrɔ ko tagabolo kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi ko n'i y'a jateminɛ ko karante la fanfɛla la sa halisa ko gɛlɛya belebeleba bɛ yen nɔ k'a sababu kɛ bɛɛ lajɛlen ko caman ye kundo yɔrɔ sɔrɔ bari bɛɛ lajɛlen ma kundo yɔrɔ sɔrɔ o hakilina de la gafe da b'a la u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye gouverneur mun ni ale bɛ marayɔrɔ yɛrɛ hukumu kɔnɔna la sa n'o ye colonel major Usman Sangare ko ale ye wulikajɔ sabati wulikajɔ min kɔnɔna la ni a y'a sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ koyi sibiri tɛmɛlen o ti kalo o tile 3 san 2024 ko ka taa lajɛli kɛ maa minnu ni gɛlɛya kɛn bɛ ka olu sɔrɔ fɛɛrɛ ni fɛɛrɛ jumɛnw bɛ yen nɔ yaasa don nataw kɔnɔna la sa jamana ɲɛmaaw u bɛ se k'a jɔ o fɛɛrɛw kɔrɔ cogoya minnu na gafe y'a yira k'a fɔ ko waleya min ni o tɛmɛna jamana worodugu yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye tɛza waati ni fanfɛlaw ye ka na se don tɛmɛlenw ma fɔ an bɛ waati min na i ko bi ko o kɔlɔlɔ tan tɛ bari ko min ye camancɛ fanga ɲɛmaaw ye ko wele de bɛna bila u ma camancɛ fanga ɲɛmaaw ko lasigiden min ni o bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la gouverneur a ka ɲɛfɔli la ko baara bɛɛ lajɛlen kana kɛ o ye o hakilina kelen in kɔnɔ a y'a yira sa k'a fɔ ko gɛlɛya min ni o bɛ ale ka sigidaw la ko kibaruyaw bɛna di yaasa baara ninnu u bɛ se ka kɛ sabatifɛnw ye cogoya minnu na maaw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya minnu na maa minnu ni sigiyɔrɔ t'u bolo an bɛ don min na i ko bi ko n'i y'a jateminɛ min ye dugumisɛnnin caman ye ko olu wulilen bɛ k'a sababuya kɛ jiko in ye an bɛ don min na i ko bi k'a sababuya kɛ min ye lakanabaliya siraw ye fo ka na se waleya wɛrɛw ma ko bari lakanabaliya kɔni o min ni o sinsin bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ale ka marabolo kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi n'o ye recrudescence des attaques terroristes ye ko o baaraw minnu ni olu bɛ jamana kɔnɔna la fo fɛɛrɛw ka ɲini olu la cogo bɛɛ lajɛlen na ko tiɲɛ don k'a fɔ min ye Mali finitigiw ye u bɛ wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen na yaasa caman bɛ se ka bɔ a la mun kama k'a dabila yɛrɛ kɛ ko bari o baaraw kɔnɔ hakililajigin de don ko min ye san 2023 ye ko min ye san mara kɔnɔna ye sa ko gɛlɛya belebeleba o taara ka u sɛgɛrɛ min ye déplacés ye ko o bayirika o ɲɛsinna olu ka sigiyɔrɔw ma lakanabaliya y'a sababuya ye an bɛ don min na i ko bi ko ni o fɛɛrɛ kelen ninnu ni a ɲinina k'a fɔ ko ka olu sabati camancɛ fanga ɲɛmaaw cogoya bɛɛ lajɛlen na sa ko u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ yaasa o fɛnw olu bɛ se ka sabati cogoya min na fasiri Seyidu Konate ale ka fasiri don a bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔna la bi aw bonya b'a la. An bɛ to ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la koyi a y'a yira k'a fɔ ko retrait annoncé du Mali de la CEDEAO ko min ye Mali ka i kɔ don CEDEAO mara kɔnɔna la sa pepewu ko o baaraw ko o bɛ sen na o hakilina kɔnɔna la sa ko min ye émissaire du président libérien o ti dɔwɛrɛ dɛ ko Libéria jamanakuntigi ale kɛn bɛ ka maa ci ka na min ye bonyalasegin ka na delili kɛ ko kura ye tuguni ka ɲɛsin min ye Mali ka nin ŋaniya ma o ti dɔwɛrɛ ko ŋaniya min ni Mali ɲɛmaaw y'a ta ko k'a ɲɛsin CEDEAO u kɔ donni ma k'u kɔ kɛ bɔ ye ko min ye Libéria jamanakuntigi ye sa ale ye maa ci ka na min ye Assimi Goïta fanfɛ sa ko ka na delili kɛ ko kura ye gafe y'a yira min ye Nouvelle Horizon ye wagati cogoya kɔnɔna la sa an b'a lasurunya gafe y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye sigikafɔ ye sigikafɔ min n'o tɛmɛna maa cilen ale ni Assimi Goïta ni ɲɔgɔn cɛ ko wulikajɔ de don wulikajɔ min ni Libériyakaw n'u b'a ɲinina ko Mali a k'a kɔsegin ka don CEDEAO o jɛkulu kɔnɔna la a gafe y'a yira k'a fɔ ko maa cilen ko a nana ka na ɲɛfɔli de kɛ o ti maa wɛrɛ ko ye ko Cheikh Mustapha Kuyate ko a nana ko ka na laseli de kɛ k'a yira k'a fɔ ko ni Mali kɔ don pepewu ka bɔ min ye CEDEAO jɛkulu kɔnɔna la ko maa y'a fɔ o maa m'a fɔ o gɛlɛya belebeleba dɔ ka ɲɛsin min ye CEDEAO yɛrɛ a ka taga ɲɛ ma ko o waleya de kosɔn min ye Libéria jamana ɲɛmaaw ye olu ye ale ci a ka na ɲɛfɔli kɛ camancɛ fanga ɲɛmaa min ni o b'an kunna n'o ye Assimi Goïta ye k'a yira k'a fɔ ko Mali nafa ka bon kosɛbɛ min ye CEDEAO ale kɔnɔna ye ko an bɛ AES ko min ni o bɛ sen na fɛɛrɛ ka ɲini wulikajɔw tagabolo kɔnɔna la Libériyakaw ka ŋaniya kɔnɔ ko hali ni AES ko a ma dabila pewu sa
tagabolo dɔw ka lajɛ a la a ka kɛ sababu ye sa an bɛ se ka to cogoya minnu na fana min ye CEDEAO ale fana kɔnɔna la o jɛkulu tagabolo ko o de ye min ye Liberiya ka ŋaniya ye cogo bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛsin min ye Mali jamana ma an bɛ don min na i ko bi o hukumu kelen kɔnɔ bonya bɛɛ bonya ma segin bɛɛ ko min ye colonel Asimi Goïta cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ an bɛ don min na i ko bi ale ye kuma ta a ye ɲɛfɔli kɛ maa kofɔlen ye ka ɲɛsin min ye Mali ka ŋaniyaw ma don tɛmɛlenw na ka ɲɛsin CEDEAO tagabolow ma fo ka na se an bɛ don min na i ko bi ko o waleya kelen in kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ko min ye nin kɔkɛli bɔ ye ka bɔ CEDEAO kɔnɔna la ko jateminɛba de kɛra a la yanni bi bɛ se o waleyaw de hukumu kɔnɔna la ko min ye unité africaine ye Mali su fara tile kan an ŋaniya bɛɛ lajɛlen o ye Asimi Goïta ka fɔli la ko Mali min i kɔ don cogo si la farafina kɛnɛw bɛɛ lajɛlen na bari min kɔni ye CEDEAO ta ye sa siraw de don sira minnu ko ni jateminɛba kan ka y'a la yanni Mali b'a fɔ ko a bɛ segin walima a tɛ segin o bonyamasegin min ko ni o kɛra Liberiyakaw fɛ ko a bɛ o bonyamasegin kɔmasegin ka o kɛ kelen ka ɲɛsin Mustapha Kuyate min ni ale y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na lajɛli kɛ nin ko kɔnɔna la ko ka tila k'a fɔ a ye a k'a lase Liberiyakaw ma k'a fɔ sira wɛrɛw fɛ min ye Mali jamana ale ni Liberiya jamana u bɛ se ka jɛ ka baara caman kɛ fasiri Sumayila Sagara ale ka fasiri don aw bonya b'a la an ka bi fasiri a bɛ dansiri an ka bi fasiriw la fasiri minnu ni an y'olu sɔrɔ ka se ka u kɔnɔ kumaw di aw bɛɛ lajɛlen ma an y'o de fɔ a ye Joliba TV News Joliba FM an ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ka se k'aw bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen hukumu kelen kɔnɔ ni gafew bɔra kaban an bɛ se kɛnɛ kɔnɔna la k'a sababu kɛ an b'a dɔn k'a fɔ gafew olu bɛ carinɛ nansarakan na an bɛ bɔ kɛnɛ kɔnɔ sa ka se ka u bamayɛlɛma o ye todunkan na laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ koyi ka se ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen Joliba TV News ɲɛmaaso Joliba FM ɲɛmaaso an ka ŋaniya tɛ dɔwɛrɛ su fara tile kan min ye maaw ye aw bɛ se ka kibaruyaw sɔrɔ cogo di kibaruya jumɛnw ko don kibaruya gɛrɛgɛrɛw o hukumu kɔnɔna la n'a ye majɛ o majɛ baara ninnu kɔnɔna la a ka d'an ye waati bɛɛ lajɛlen na aw ka se k'an labɔ majɛ ninnu kɔnɔ kalama yaasa an bɛ se ka bɔ fili la cogoya minnu na an bɛ se ka baara ninnu kɛ cogoya minnu na baara n'a tagabolo kɔnɔna la sa an y'o de fɔ jɛkulu caman de bɛ fara ɲɔgɔn kan yaasa ka nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen sinsin ka se ka foli di aw bɛɛ lajɛlen ma ni aw tɛ anw tɛ tile kuru aw ka to sɔgɔlen télé Joliba la tile kuru aw ka to sɔgɔlen radio Joliba la Joliba TV News Joliba FM aw de ta don ni aw tɛ ka ban anw tɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa an b'a fɔ ɲɔgɔn ye ko ala ka tile hɛrɛ ala k'a di an ni silamɛden bɛɛ lajɛlen ma ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ don nataw kɔnɔ Joliba TV News tɔgɔ la Joliba FM tɔgɔ la an b'a fɔ aw ye ko a ni ce aw yɛrɛ ye. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni InFashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. InFashion k'aw ye togo ɲɛ. InFashion ni aw mago bɛ qualité la.